Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara herela ka segi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu zigiro benondo diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafla kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugaw ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele yi innal hamda Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bangitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta fe ka me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la isefa biribiri ika Hôtel Lafia Magen Samuru Dakabanaw ani Adlan Dakabanaw kata se 20 territoire afo Hôtel Lafia inana aw Lafia likama alhamdulillah aw Lafiara ayo sefa biribiri ko Hôtel Lafia Magen Mali kono Mali koka Europe ibi fa wo fanfe ki fe kana moti ki kamana ganendo ko kurantika de moti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantika kwani hukuma bana ki bi fe kana moti ki ka jama de kacha akadi obeka soro nyoka yoro kelempew Hôtel Lafia halno ma ba kele soro obebi se ka jigi Hôtel Lafia kono obi janyogon fe ka wili nyogon fe Ami fait la formation de que n'a jamais kacha, c'est les formations du Hôtel Lafia kono, mimi ma kemefla, ana kunkan fin. Ayo simfa jona, oka 11 76 01 0. Anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kan ay negajuru ci deme sola negajuru sira fe wote saramin na bi shekin foni fu dani kele mugan walma bi shekin foni fu dani kele mugane fla walma bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ne duru ngo bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru
lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye janvier kalo ale tile fɔlɔ amara san 2025 nansara jate la ale fɔlɔ ye bi ye. An bɛ masa fo i n'a fɔ an ka karamɔgɔ an ka diinɛ faamubagaba in n'o ye Alfuseni Kamiya ye. Ale laseli min kɛ kunu an ka kɛnɛ kan ka kɛ ni dolo ka kɛ ni san a jate nacogo ni 31 décembre nacogo ye. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. An b'a yira maaw la k'a fɔ ko Alfuseni Kamiya yɛrɛ a bi Bamakɔ yan. Amara kelen tɛ san in kɔnɔna na maa ma k'a daminɛ i miiriya ɲuman na i ŋaniya ɲuman na i ka nafolo la i ka kumakan na i ka dɛmɛ fɛn o fɛn na i y'a ta k'a se janni ma an b'i fo. N'i y'a ye anw bɛ se ka nin kɛ k'an sigi a taji sɔngɔ o ye an kanubagaw ye olu de ka ca diɲɛ kɔnɔ bi. Amara an tɛ segin foli la dɛ. Minnu b'a ci sutura la minnu b'a ci ka tila k'a kɛ kalo o kalo ye minnu ta ye waati ni waati ye an b'u bɛɛ fo. Amara dogoli ma yen dɛ. Ɲuman dogobaga o ye zon ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka dɛmɛ ka bon ni bɛɛ ta ye bi ala ka tiɲɛ an ka fɔ. U bɛ k'an dɛmɛ yɛrɛ walayi. Donc bi y'a fɔ don ye. N'an bɔr'o la an yɛrɛ fɛ yan mɔgɔ caman bɛ yen u ko fɛn caman bɛ yen an kana ala an da ka miiri n'a ye an k'a f'u ɲɛna dɔrɔn. Amara jagokɛlaw don u fana b'u senkun kan u bɛ marisew ɲini kurantigɛ donn'u kan ka gɛlɛw ma cogo o cogo u ye layidu min ta janni ye u y'u jɔ a kɔrɔ. An b'u fo u ka hɔrɔnya la. Amara dɔw bɛ yen olu mana wuli tuma o tuma n'u bɛ ka ala deli u bɛ dugawu k'an ye. I ɲɛ b'a la fiɲɛ bɛ caman bɛ wuli fiɲɛ kalaman caman bɛ na degun caman bɛ na a bɛ dɔw kunu a bɛ anw sigilen to gansan tɛ dɛ. Kana jɔ kɔlɔsitigi in na koyi kana jɔ kokɔrɔ marafaba in na koyi kana jɔ pasteur in na koyi kana jɔ églisetigi ninnu na koyi. Amara ninnu bɛɛ de ye anw kanubaw ye. Su ani tile u bɛ dugawu kɛ an ye. Bi y'a fɔ don ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn. N'i y'a mɛn ngɔngɔn duuru i ntɔrɔn 2 ye dugura bamanan ba bin Amara dɔ sɛmɛ cogo de ka ɲi. U y'a k'an ye u y'an dɛmɛ u y'an kanu. Dɔw yɛrɛ bɛ yen Amara dugu jɛ o jɛ k'i wele k'i fo i jija i cɛ siri i bɛ min kɛ a bɛ ka anw wasa. Maliyɛn dɔw bɛ kɔ kan walayi bi u tɛ maa si lamɛn na anw tɛ o ye bonyaba de ye. An fana b'a ɲini u fɛ an ye fili minnu kɛ an ye degun minnu s'u ma an ka kuma donna mɔgɔ dɔw fana gasi la. Amara anw ye adamaden maa si tɛ tile ko ala maaw yɛrɛ ma kɛ ala yɛrɛ fɛ bɛɛ ma kɛ ala fɛ yɔrɔ anw kɔni tɛ anw jɔn jurumutɔw kɔni tɛ. Donc an fana bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bi y'o yafa deli don ye ka samɛ foli ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka club mɔgɔw ma n'o ye club Kasimi ye u fana b'u seko la wuli ka jɔ ni cɛsiri Nabila ni Sidiw ka taa se Nuru ninnu ma min ye fɔnbaw ye ka taa se Bayi Jakitew ma Magasaw Basabugukaw Gabriel ka taa se min ye Salifu Konarew ma. Amara an ka club mɔgɔ bɛ fa o fa hali sɔrɔsiw ni finitigiw ni sɔrɔsi minisiri kɔrɔ minnu bɛ club kan k'an b'a bɛɛ fo parce que u bɛɛ lajɛlen u b'an dɛmɛ. Maaw ko janni wulila janni sera k'i jɔ Amara nin de y'a secret ye. Donc an tɛ se ka ɲinɛ k'u fo
u ka dɛmɛ na ko don dɔ la tasuma wulila dugu dɔ de la tasuma wulilen dugu la a ma yɔrɔ wɛrɛ minɛ koyi masakɛ ka kɔɲɔmuso ka so bɛɛ bɛ ka wuli k'i Guima National ka kuma don dɛ bɛɛ bɛ ka wuli k'i se kɛ jɛferedenin de tun bɛ yen sa ale bɛ ka taa ji ta n'a dabɔla ye ka n'a kɛ tasuma na mɔgɔw ko e kɔni i yɛrɛ bi k'i yɛrɛ sɛgɛn fu a ko k'ale bɛ k'a se de kɛ Amara jamanajɔ ye se kɛ de ye maaninfin e bɛ na i b'i tani kɛ ka taa anw ye Alpha tile ye an ye ATT tile ye an ye transition 2 kɛ ka transition 3nan kɛ an filɛ an transition 4nan nin ye maaw bɛ tɛmɛ maa mana fanga ta ka n'i kɔ a kɔ a la a lajɛ fɔlɔ a ko mun a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ Amara ni waati dɔ sera i b'a fɔ i yɛrɛ ye maa ye ne fana ye maa ye adamadenw ka kuntilenna fɔli an'u dabara ye anw de ye an k'anw ma kun fɛn bɛɛ ka olu man ɲi kuma tiɲɛ bɛ se ka fɔ maa ye k'a sɔrɔ i man ten ci a ɲɛ kan adamadenya ye gasi de ye ni maaw k'i ka ɲi i yɛrɛ k'i jija i ka ɲɛ ni an bɛ ka nin fɔ bi wa fana n'Ala sɔnna a ma san in kɔnɔna na an bɛna kuma di mɔgɔw ma kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mun ye surɔ président kumana a ko ɲinan san 2025 ko o ye seko ni dɔnko san ye Mali kɔnɔ Amara n'o fɔra o y'anw ka kɛlɛ de ye seko ni dɔnko ni ko te ko anw ka kanw an b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ye salon kɛ cogo min kɛnɛ o kɛnɛ kɛnɛba o kɛnɛba n'a bi bɔ a ka kuma an ka kanw na parce que n b'a dɔn a kɔni bɛ miyanka kan mɛn a bɛ bamanankan fana mɛn a k'a jija o kan a k'a fɔ a ka ministres ye u ka baara kɛ ten Amara seko ni dɔnko san a kɛra ka bɛn ni ministre min ka waati ye n'o ye Mamu Dafe ye a bɛ s'a minɛn kɔrɔ a fɛɛrɛ bɛ a la a dɔnni bɛ a la a kɛcogo b'a bolo ni jamana ye musakaw d'a ma ka far'o kan danaya min dar'a kan a bɛ se k'a kɛ seko ni dɔnko san ye seko ni dun maracogo an ka kow kɛcogo an ka siyaw an ka taabolo an ka furabaw an ka sigikɛnɛw an ka fɛn o fɛn an k'an jija an ka bɛn an ka don da kelen fɛ yaasa an ka jamana bɛ se ka bɔ din degun in kɔnɔna ten Amara namara tɛ taa faso n b'a ɲini sifinw fɛ n dɔgɔninw n denw ani n yɛrɛ filan dɔw dɔ kɛra kuma na ten koyi jamana in e bɛ se sɔgɔma ka wuli Jakarta b'e bolo telefɔni 2 b'e bolo npogotiginin 2 b'i bolo walima n yɛrɛ t'a da dɔn i ser'olu kɔrɔ nka e ma se ka baara k'i yɛrɛ ye e bɛ se ka wuli k'i da don bɔlɔlɔ ka kuma na k'o fɔ k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o terejuguya fɔ nka e bɛ ka mun ɲɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ i bɛ ka mun ɲɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ an ka jamana yɛrɛ to yen i bɛ ka mun ɲɛ i yɛrɛ ye don o don e bɛ bɔ ni dugu jɛra su mana ko i man'i sigi i ka dilan kan yanni k'i da i miiri bi tile kɔnɔ ne ye mun kɛ n yɛrɛ kun ye fɔlɔ sabula bamananw ko yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la n'i bɔr'o la i bɛ du min kɔnɔ e bɛ ka mun ɲɛ o du ye dɛ i ye mun ɲɛ sigida ye i ye mun ɲɛ kabila ye i ye mun ɲɛ i faso ye sabula faso kanu fana ye Ala kanu dɔ de ye n'an ka denmisɛnw sera ka nin faamu diɲɛ denmisɛn fɛn fɛn tun bɛ bɔlɔlɔ kan Amara a daminɛ u bɛɛ tun b'anw ta ɲɔgɔnna de la su ni tile forfait bɛ ta faw bɛ nɛni baw bɛ nɛni kuma kuntaw bɛ fɔ nka u nan'u sigi k'a lajɛ ne mana n ka forfait 40 don fo que n ka 100 sɔrɔ a la mana n ka forfait 20 don fo n ka 60 sɔrɔ a la ni e ma o baara kɛ ni e y'i ta kɛ ten i bɛ kɛ bɔ fu sa fu serifukɛ ko ten olu u bɛ wo ci dɛ nka dɔgɔ bi jɔ Mali an bɛ an fɔ k'an sɛbɛnnen to Ala la Mali ta ye Ala ko ye sinon ko dɔw kɛra waati dɔw tɛmɛna yan maa si kun t'a dɔn k'an bɛ se ka bi sɔrɔ n'Ala y'a kɛ an ye maaw sɔrɔ maa minnu bɛ yen olu bɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan san tɛmɛnen kɔfɛ jalakili ka bɔ a la tɔgɔkufɔ ka bɔ a la ɲɔgɔn nɛni ka bɔ a la
an k'a lajɛ mun bɛ ɲɛ o la ɲuman na dɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ dɛ an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ an ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na dɔɔni don o don a man ɲi ɲuman ye min ye nana n'a fɛɛrɛ ye dɛ i k'a fɔ an ɲɛna dɛ ninnu tɛ foyi la wari dun kɔ mun bɛ wari dun bali na o ɲɛfɔ anw k'o mɛn sa an b'o de nɔfɛ bi o Amara n bɛna la cɛ ni min ye ɲɛmɔgɔw k'u hakili to an ka sɛbɛnko la maliden bɛ waso bi dɛ a b'a disi gosi bi nka maliden fɛn min kɛlen don k'a degun o ye sɛbɛnko ye i bɛ Mali kɔnɔ yan o sɛbɛnko ka gɛlɛn i bɛ Mali kɔ kan o sɛbɛnko ka gɛlɛn i bɛ diɲɛ fan o fan o sɛbɛnko ka gɛlɛn anw dun b'a ye diɲɛ jamana tɔw olu ye fɛɛrɛw sɔrɔ k'u taw sigi sen kan fɛn dɔw bɛ k'olu fɛ yen sutura la anw yɛrɛ ka a lajɛ an k'olu ɲɔgɔnnaw sigi sen kan an ka jamanaden caman de bɛ kɔ kan su hali sisan yanni an ka don dɔw ye n wele ko papiye ko ninnu bɛ cogo di tuguni an dun tɔ don AES an bɛ AES fana na o papiye ko bɛna kɛ cogo di Amara san banni na jamanakuntigi da don nin bɛɛ la a ka kuma kɔnɔna na a k'a bɛ maliyɛnw fo u ka degun muɲuni na u ka kɔlɔlɔ muɲuni na u ka magwɛ na yaasa min ye wolomasiri tabaw olu filɛ ka baara min kɛ bi o ka se ka sigi sen kan a sigi sen kan kuranko la k'u bɛna fɛɛrɛ wɛrɛw sigi ka se ka dɔ fara o kan ka taa kɛ ɲɔgɔn min dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a y'a da don o la a ko fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se ka kiiriw kɛli daminɛ k'o bɛna to sen na baaraw bɛna sigi sen kan yaasa ka se k'o kɛ ka ɲɛ a ko bi an bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye AES ye k'o jɛkulu o bɛna diɲɛ taabolo kura de sigi sen kan a tɛ taa kɛlɛ kɔ nka baaraba minnu sera ka kɛ o la jamanaw cɛ sira ɲɛnamɛ tali la n'a b'a fɔ ma nanzarakan na diplomasi k'a bɛ foli kɛ o la wolomasiri tabaw olu sera ka se min sɔrɔ ka wulikajɔ min kɛ bi AES ka gun kan k'a bɛ foli kɛ o fana na baara tɔ ye min ye o ye cɛsiri wulikajɔ ni timinandiya yaasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a ko ɲinansan in kɔnɔ a tɛ se ka ɲinɛ fiyewu ji kɔlɔlɔ b'o la jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ kuntilenna ye min ye bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o sigira sen kan o lawaleyali baaraw fana bɛna kɛ sen kan a ka d'a ye kalata ni basigi ni lafiya hukumu kɔnɔna na an ka se ka baaraw kɛ min b'an ka jamana taa ɲɛ Asimi ko Mali bi jamana tɛ jamana min don an k'a bila an kunna k'a fɔ ko seko ni dɔnko jamana don o de la ko ɲinansan in k'a bɛ kɛ seko ni dɔnko o san ye san 2025 Mali kɔnɔ seko ani dɔnko a bɛna kɛ o san ye o wulikajɔ n'o baaraw n'o fɛɛrɛw fana bɛna tigɛ n'a ka kow faamuya cogo n'a ka adamadenya kɛcogo la Amara kuma la belebeleba ye nin ye an y'a ye k'a fɔ bi bataki dɔ bɔra ka bi kalata n'o o y'a sɛbɛnw la faranfasiyali ye maaw bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛnni min k'a kan k'o bɛ to sen na sa janvier kalo in tile fɔlɔ ka taa bila février kalo tile 28 na baara wɛrɛw bɛ yen ni Ala sɔnna a ma an na tila ka an da don olu bɛɛ lajɛlen na sini ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Aluseni Kamiya an b'a fo kunungo a ye laseli min k'an ye maa baden de y'an wele Seydou Sako n'o ye Jalafara maire ye Keɲeba mara la monsieur le maire an b'a fana fo Amara a fana ni timinandiya ka taa se an ka maa mafalen tɔ bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa fan fɛ bi ani Bara Diko don Bara Diko ale ka ko bɛnnenba don kosɛbɛ diinɛ matarafali de ma min ye kalandenw ye k'olu sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ n'o ye morikalandenw ye a y'o baara kɛ kosɛbɛ a yɛrɛ ye jonjorika ye yɔrɔ n'i ye jonjori kɔni fɔ ka ban i ye Moti mara fɔ wa i ye yɔrɔ fɔ fana yɔrɔ min tun bɛ embargo la olu fana tun bɛ u ka yɔrɔ kun tigɛlen don bi a nana san daminɛ in na an n'a ka se ka masala Amara maliyɛn bɛɛ lajɛlen n'a hakilina de don fɛɛrɛ bɛ bɛɛ de kɔnɔ ka yaala ni minnu sera ka garisɛgɛ sɔrɔ ɲinan ka se anw ma yan an na olu kɔni bisimila an bɛ taa fan fɛ ani Bara
janvier kalo tile fɔlɔ san 2025 wa amara sini denmisɛnnin caman b'a sɛbɛn ko 2025 24 école ta bɛ sini an bɛ dugawu kɛ bara i ni wula i bɛ gɛrɛ wala micro la dɔɔni amara association pour la réinsertion de l'enseignement coranique olu ka président de ye bara ye bara an b'a fo i ɲɛ bɛ nin cɛ in na amara taa pɔnze ni dugutigi tɛ yen bara ye dugutigi ye université la ye ni sera ye ni bara ma se ka min ɲɛnabɔ kana taa recteur fɛ yen dɛ pɔnze hôpital kɔnɔ ni bara y'a min f'i ye i poro o kan an b'a fo a yɛrɛ bi nana bi ka na kɛnɛ fifa kɛnɛ ɲama fifa san daminɛ la bara seli sayɛlɛma seli bɔn aw ye diinɛmɔgɔw ye est-ce que ni aw bɛ nin sayɛlɛma seli jate kosɛbɛ ten. I ka weleli la ka duwawu kɛ maliyɛn bɛɛ ka duwawu ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an sen b'a la 31 ni dɔw b'a bila mina min kɔnɔ o ye u tigilamɔɔw de i y'a faamuya k'a sɔrɔ e de y'i ka baara kɛ e de ye denbayatigi ye k'i ka denbaya nisɔndiya n'i y'a kɛ ni kɔrɔ min ye o de dɔ kɛ ayiwa kɔta bɛ kɛ don bɛɛ nka a kankari dalen do fana don bɛɛ kɔta bɛ kɛ don bɛɛ a kankari dalen do don bɛɛ ayiwa bɛɛ a n'a ka faamuyali de don an kɔni an t'o bila minɛn dɔ wɛrɛ kɔnɔ sauf que fɛn o fɛn min bɛ adamadenw fara ɲɔgɔn kan ka aw nisɔndiya ayiwa ne ma fili ne tɛ se k'o ye kojugu ye fo n'i y'a sɔrɔ aw y'a juguman min k'a la n'aw yɛrɛ ye min don a la juguman na sa o de ye kojugu ye o de ye kojugu ye ayiwa o diyara an ye kosɛbɛ nin waati laban in na n'i ye an ka jamana ta k'a sababuya kɛ bɔlɔlɔ siraw ye karamɔgɔw u ka wajuliw a bɛ ni kana fila don diinɛ batokɛlaw ani maa minnu bɛ kuma tɛ silamɛ diinɛ matarafa hali diinɛ wɛrɛw yɛrɛ bi ɲɛfɔli dɔw bɛ kɛ n'i ma farati i bɛ sɔn k'a fɔ ko est-ce que n tɛ n sen bɔ nin bɛɛ la k'an to n ka so kɔnɔna na e yɛrɛ min bɛ ka nin lakɔlɔsi aw minnu ye après que mɔgɔw ye aw ka kɔlɔsili ye jumɛn ye nin ko in na ani bilasirali jumɛn b'aw bolo. ayiwa an ka kɔlɔsili ye min ye a ko in na an fɛ baarakɛminɛn kura dɔ de nalen don o baarakɛminɛn kura in maa caman bɛ o tun bɛ min na dɔrɔn u ɲinɛna dɔ de farala kunnafoni u ka kunnafoni cari cogo la fɔlɔ e n'i ka mɔgɔw dɔrɔn de bɛ sigi i ka du kɔnɔ ou bien i ka ga kɔnɔ i mana min fɔ olu dɔrɔn de b'o mɛn nka bi u bɛ ɲinɛ u bɛ ka téléphone min utiliser ni u bɛ ka kuma kan yɔrɔnin kelen o tumani kelen na diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'u la ni i y'a maa lamɛn i b'a juger de o ni y'a maa o maa min lamɛn i b'a tigi juger kuma in ɲɛna ou bien a ma ɲɛ ayiwa a sɔrɔla o de fɛ nka ni ne ma fili karamɔgɔw u mɔgɔ bɛ dɛmɛ dɔ de la olu mɔgɔ bɛ dɛmɛ dɔ de la u m'a a bɛ se ka kɛ olu t'a dɔn surtout u ka ɲini ayiwa dɛmɛbagaw fana a bɛ se ka kɛ olu fana ɲɛ tɛ o yɔrɔ in na nka ne b'o o yɔrɔnin fɔ karamɔgɔw mɔgɔ bɛ formation de la ka kalan k'u kunna ka kalan k'u kunna u ka kan ka former de ka bɛn ni waati ye parce que sariya dɔ de bɛ yen cybercriminalité min bɛ yen cybercriminalité u ka kan ka dɔn mun de don a sigilen don mun de kunna u ka kan k'o dɔn sariyaw minnu b'a la u ka kan k'o dɔn pour sani u téléphone u ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka fɛn kɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka diinɛ kunnafoni fɔbaga maa dama dama bɛ u ka téléphone de y'a to ko dɔ yera u la téléphone de y'a kɛ maintenant u karamɔgɔ ninnu u ka kan ka ɲini formation ka k'u kun u k'a dɔn téléphone fana ye min ye bi min tɛ n wulila n y'a san dɔrɔn ye n'o ye ne ka faamuyali ye. donc e bolo bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ wajuli kɛ ani hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u kan ka a dɔn baarakɛminɛn kura min b'u bolo a bɛ nafa min ɲɛ kɔlɔlɔ min b'a la yaasa u ka se ka baara kɛ n'a ye. u ka kan ka fɔlɔ ko o de dɔn fɔlɔ sani u ka baara kɛ n'a ye. u k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ. sani u k'a fɔ u bɛ baara in kɛ n'a ye u b'u ka kunnafoni cɛri n'a ye kunnafoni cɛritɔ u ka kan k'a dɔn kunnafoni fana sariya de bɛ yen kunnafoni ka kan ka bila min kɔnɔ o ye kunnafoni bɛɛ ye parce que ni ne ma fili diɲɛ
kunnafoni bɛɛ bi hɛrɛ de ɲini ka ɲɛsin mɔgɔw ma i ka kan ka basigi de fana de i ka kan ka kɛ o naatiba de i ka kan ka kɛ i man kan ka kɛ balawu sabu ye i man kan ka kɛ fana farali sabu ye. mais est-ce que n'i ma kuma fɔ i bɛ se k'a dɔn balawu don ou bien ni farali don ou bien ni masiba don. ayiwa ni ne ma fili mɔgɔ ka kan ka miiri sani i ka kuma i ka kan ka miiri sani i ka kuma i ka kunkolo in fana ala y'a da i la kun dɔ de kama o i y'a faamu ni i y'a jateminɛ e bɛ fɛ ka nin fɔ nka i lamɛnbaga e y'a kuma in ɲɛsin ale ma nka i ka kan ka miiri lamɛnbaga fana ni yɔrɔ dɔ bɛ ale la o fana bɛ miiri o de y'a to sani kuma ka taa kuma ka kan ka miiri fɔlɔ sani a ka bila ka taa parce que nimisara i y'o mɛn fɛn o fɛn min na a ma ɲɛ de. o tiɲɛ baara mɛ n'i ye a jateminɛ fɔlɔ an ka alimamibaw tun bɛ wajulu kɛ o tun bɛ laseli kɛ tuma dɔw la yɛrɛ fana o fana tun bɛ se ka u ka filiw kɛ u ka misiri kɔnɔna u ka zavion n'u ka batokɛyɔrɔw la mais munna bi wajulu yɛrɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn minnu yɛrɛ bɛ diinɛ kɔnɔ diinɛ bolofaraw yɛrɛ bɛ wuli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma munna olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fɛnw na an ka mɔgɔkɔrɔba minnu ye wajulu ka tɛmɛ olu tun tɛ ɲɔgɔn sɔsɔli mun kɛ o la par exemple Segu Abdou Jire tun bɛ wajulu kɛ n'ale ye wajulu kɛ Segu bɛɛ ba a sɔrɔ k'a lamɛn mayito la yan fana wajulukɛlaw caman tun bɛ yan surtout Hamdalaye kɔnɔna na kalapo ninnu olu bɛɛ tun bɛ mɔgɔw bilasira mais olu tun tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn mun na munna olu kɛlen don ɲɔgɔn sɔsɔ fɛnw ye bi. Kasum e ka ni ɲininkali ni diyara n ye kosɛbɛ mun de y'o kɛ bɛɛ ko a yɛrɛ de wajulukɛlaw k'u yɛrɛ wa bɛɛ ko a yɛrɛ de c'est comme sisan denmisɛnninw an ka denmisɛnninw dɔnkilidalaw ninnu yɔrɔ i b'a dɔn u b'a fɔ karisa y'a salfa karisa y'a salfa ayiwa c'est comme olu fana u dɔnnen don o fadenya de suguya de la ayiwa ni i y'o lajɛ o kɔrɔ an minnu bɛ k'u lamɛn an de ka kan ka farati parce que an bɛ ka ala min ɲini u tɛ ka ala yira an na u bɛ k'u yɛrɛ de yira an na sisan wa sisan karamɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ de yira an na o lɛ kɛ an dun wuli kun an ka so an bɛ fɛ ka ala de dɔn u ka alakira ɲɛfɔ an ye u ka ala ɲɛfɔ an ye o de y'an nakun ye nka o de bɛ taa ba yɛlɛma ka kɛ olu yɛrɛ baku yira an na ye an caman fana an minnu y'u nɔfɛ mɔgɔw ye caman bɛ an ɲɛ tɛ o yɔrɔ de la parce que o de y'a to u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ sinon ala ko in na ɲɔgɔn sɔsɔ a ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ bɛ min e m'a fɔ e ko ten o kuranɛ e jɔda foyi t'a sɛbɛnni na e jɔyɔrɔ foyi t'a la min sɛbɛnnen don kan k'o de fɔ min sɛbɛnnen don i nana sɔrɔ yen den min ma bange fɔlɔ a bɛ o sɔrɔ yen o kelen de don n'i danna o ma ne ka hakili la i tɔgɔ fɔ yɔrɔ jumɛn b'a la fo n'a i man k'i yɛrɛ don ala fɔtɔ i man k'i yɛrɛ yira nka u bɛ kɛ o de kɛ donc o de bɛ ka kɛ fili ye parce que kanubagaw bɛ tugu o kumakan in kɔ ka tɛmɛ ala yɛrɛ ta ka sa kɛ n'o tɛ wajulu n'i y'a jateminɛ wajuli a lamɛnba a man kan ka fɔ wajuli a man kan ka fɔ wajuli jara o man kan ka kɛ o wajuli lamɛnba n'i y'a sɔrɔ wajulikɛla kɔni ka wajuli kɛra wajuli yɛrɛ yɛrɛ ale ni farifa de don ale fari tɛ se ka foni ale fari bɛ fa de parce que o kɔrɔ mɔgɔw y'a faamu n'a ye wajulikɛla in y'a wajuli kɛ wajuli yɛrɛ yɛrɛ de kan wajuli lamɛnba in ale fana y'a wajuli in faamu a tɛ se ka fɔ wɛrɛ de bɛ ka fɔ i ye e yɛrɛ b'i yɛrɛ ye a dɔ kɔnɔ o tuma farifa de bɛ e ye ni i y'a faamu nka i tɛ se ka faamu n'a ma ni faamuyalikɛla in fana ma e la faamu mun de bɛ se ka kɛ sisan yaasa u ka bɔ o la u ka ala ta fɔ an ye ka diinɛ fɔ an ye ayiwa sisan kɔni kɛra fiɲɛ suguya dɔ ye parce que an ɲɛ bɛ a dɔ la dɔw kɛn bɛ ka hali a ba yɛlɛma k'a kɛ maa faalaw ye ka maaw fana bila maa fa la o bɛɛ ye o taabolo kelen de ka sɔrɔ alako ayiwa o tɛ alako la ni y'a jateminɛ a tɛ se ka ye alako yɛrɛ la o bɛɛ ye yɛrɛ ko in de nka an ka kan ka farati a de la o lɛ kɛ an ɲɛ bɛ min na bi an ɲɛ bɛ a conséquence min na dɛ an ka kan ka segin kɔ de surtout karamɔgɔw yɛrɛ de ka kan k'o kɛ olu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dala sama-sama in k'o dabila parce que o de nana ni karisa ne b'i ɲɛ karisa ne b'i ɲɛ karisa ne ni tɔgɔ de ka kan karisa ne ni sɔrɔ de ka kan nka ala ko in tɛ o ye o tilalikɛ masa ye ale de n'a y'a min di e ma a y'o d'i ma
mɔgɔ tɛ se k'o minɛ e la. donc bi an ka wajulikɛla caman bɛ fili sira kan. olu yɛrɛ de bɛ fili lamɛnɛ. diinɛ nɔfɛ ko tɛ. diinɛ nɔfɛ ko tɛ. fɔnkɔɲɔgɔnkɔ tɛ se ka kɛ diinɛ na. ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ de don u bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mun de la mun de la. nka u bɛɛ ko fo que a ka fɔ olu de. o lɛ kɛ u k'u cɛsiri mɔgɔw ka alakira muhamadu faamu u ka a ka kɛwalew faamu u ka o lɛ kɛ u ka mɔgɔw ladɔnniya janɛmɛ mɔgɔw b'a mɛn cogoya min na nin a ka jugu ni o ye o lɛ kɛ u k'a fɔ mɔgɔw ye alijɛnɛ ka di nka a ja a ka bon u ka mɔgɔw lafaamuya o ye ni u danna o ma karisa i ka wajuli jara ko tɛ o la o karisa ko fɔ a t'i tɔgɔ fɔ yɔrɔ t'a la i tɔgɔ e kan bɛ Abdul Jire Segu fɛnkɛ ani fɛnkɛ soso la Agibu Soso ninnu n'i y'a jateminɛ u y'a wajulu kɛ u ka wajulu dɔw kun tɛ silamɛya yɛrɛ la fewu nka u ka kasɛti dɔrɔn o joué tɛ tigi y'a lamɛn dɔrɔn dugu jɛra k'a sɔrɔ a tubira k'a sɔrɔ a tigi m'a ɲini k'u ye u t'u dɔn yɛrɛ u ma nka parce que kuma in de don nka bi olu yɛrɛ de ko ten u ko ne de ye jamatigi ye a maintenant u bɛɛ bɛ ka taa o sira de fɛ ne de ko ten c'est comme bi na yɛrɛ ni i y'a faamu Kasum a bɛ komi biki de bɛ karamɔgɔw dɔw bolo u bi baraji sɛbɛ u bi junubu fana sɛbɛ bi an bɛ ka taa o phase de la bara cogo di n'i y'a jateminɛ maa min bi se ka diinɛ tɔgɔ fɔ tɔ ka dɔ engagé a tigi ka taa a yɛrɛ fa a sera tuguni ka maanifin min a ti foyi dɔn ala ko la fɔlɔ nka ala tɔgɔ la ka o tigi bila a ka taa dɔ faga et puis ka tila tuguni ka jira a tigi la ni i sara i bɛ dɔn alijɛnɛ kɔnɔ ka o tigi fana ko o da o la k'a fɔ k'o waleya Kasum e m'a faamu ni an bɛɛ nani waati min a dɔnnibagaw vraiment u bɔɲɛ bɛ n bara parce que mana kɛ fɛn o fɛn min ye ne y'u ka kalanden dɔrɔn de nka an bɛ ka kuma baabu min kan sisan bɛɛ de ɲɛ b'a la mais est ce que nin na baara aw ka baara n'o o ye ka se ka kuranɛ kalannaw ale ni min ye mori kalandenw ye k'olu ka se ka baara ko nɔgɔya n'aw ka tɔn sigi kun y'o ye est ce que aw fana ma Kasum an y'o ɲɛɲini parce que o de y'a to récépissé b'an bolo an ka récépissé bɔra ministère administration territoriale de la ni ne ma fili ministre fɛn o fɛn ni nana e bi fɔlɔ ka dossier lajɛ maintenant dossier récépissé ye bɛɛ ye hakilina dɔ de ye o hakilina ninnu ani an yɛrɛ bɛ ni waati min ye ni ne ma fili mɔgɔ minnu ka wulikajɔ ka kan ka bonya kosɛbɛ o dɔ ye an ye pour que wajulu ka se ka kɛ ka ɲɛ pour que tiɲɛlikɛla ninnu u kana denmisɛnninw dɔw sɔrɔ mɔgɔw minnu tun ka kan ka o baara kɛ o de ye an ye nka an tɛ lamɛn i y'a faamu musaka fana t'an bolo ayiwa an ta ye ŋaniya ye surtout e yɛrɛ filɛ ka min kɛ sisan i y'a ne wele an bɛ ka kuma a kan a bɛ se ka kɛ ala ka jɔ ɲuman dɔ bi se k'a faamu ka an wele pour que an ye se ye min ye parce que e bɔra k'o fɔ sisan bɛɛ bi i ka seni dɔrɔn de kɛ jamana jɔ ye o ye i kana bila i kunna jamana in c'est comme a kun a bɛɛ e kelen dɔrɔn de y'a jɔbaga ye non i kelen tɛ se o n'i y'o kɛ i bɛ sa ayi o tɛ yɛrɛ a ma se hali o la i tɛ se yɛrɛ i y'a faamu i bɛ min na i b'o ala y'an dan k'an caya k'an kafo ɲɔgɔn na bɛɛ ka dɔɔni de kɛ o de ye jamana ye bɛɛ k'a se k'o kɛ et puis bɛɛ ka kan ka se ka ko dɔ fana ka kojugu kɔni natɔ bali o ye bɛɛ ye jamanaden bɛɛ ye sɔrɔdasi ye dɔ ninnu olu de kɛrɛnkɛrɛnyara a kama k'a fani dɔw la n'o tɛ an bɛɛ kelen kelen an ye jamana in sɔrɔdasi ye dɛ an bɛɛ ka kan ka se ka jamana in lakana bolo an ɲɛ bɛ min na an tulo bɛ min mɛn an tulo bɛ min na n'an ɲɛ b'a la a bɛ dankari an y'a min mɛn an ka kan ka wuli ka jɔ k'a bali an ɲɛ bɛ min na an ka kan ka se k'a bali ayiwa maintenant an fana an ka fɛɛrɛ ni an ka hakilina an bɛ se ka min kɛ ka jamana sɔrɔdasiw dɛmɛ marabagaw dɛmɛ o de mɔgɔw dɔw de bɛ yen u ni fanga ka jan kosɛbɛ o ye morikalandenw ye morikalandenw ni fanga ka jan kosɛbɛ olu ka u man surun fanga la u man surun fanga na fanga fana jateminɛ y'a jira fanga fana hakili kɛ man di ka jigin u la fewu waati si a ka gɛlɛn nka tiɲɛlikɛla ninnu fanba
fana olu fana ka suru mɔgɔ minnu na kosɛbɛ o de y'u ye an fana y'o ye an bɛ fɛ ka ko dɔ k'a la pour que ka barrière kɔni kɛ u cɛ o kelen de don tiɲɛlikɛla ninnu ni misigɛnnaw fana ni i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ ou bien minnu ye sɛnɛkɛlaw minnu bɛ sɔrɔ buguda la pour que k'u la kunnafoni ka u kumaɲɔgɔnya u ka farati fɛn dɔ ni fɛn dɔ bɔlen don ka kelen tɛ mais munna aw bɛ se ka baara jumɛn de kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ lakanabaliya in ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ bi surtout k'a daminɛ Segu Moti Dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka taa se San Mara ninnu bɛɛ lajɛlen ma surtout aw yɛrɛ ka fan bi n'o ye Yuwaru ninnu ye ani Tɛnɛnkun a ma nɔgɔn kosɛbɛ tiɲɛ don nka komi an bɔra ka kuma ni min fɔ n bɛ dɔ fara a kan tuguni fasoden bɛɛ kelen kelen i ka kan ka se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ ka hɛrɛ nati i man kan ka kɛ sabu ye fana balawu ka na o kɔni o man kan ka kɛ ayiwa salon ala y'a kɛ a lajarabi se an ka dugu in ma Jɔnyɔri a n'a mara bɛɛ a mɔgɔ ninnu c'est comme ni i ko terroriste o y'a damana ko ye ni i ko djihadiste o y'a damana ko ye quand même tiɲɛli kɛ baga ninnu o ma baara a tɛ se ka fɔ terroriste a tɛ se ka fɔ ko djihadiste fana wa ni i ko djihadiste i y'a valeur d'u ma diinɛ na nka o dun tɛ o n'o man kan awɔ ayiwa le mot terroriste ni i y'a jateminɛ o fana sisan an kɔni an ka faamuyali la est-ce que o tɛ tubabu dɔrɔn ka fɛn dɔ dilannen dɔ ye olu kɛlen don k'o dilan k'o kɛ k'u tɔgɔ ye parce que olu ka terme de don nka an yɛrɛ ka terme an ka terme dɔ de ɲini an fɛ an ka kan na min bɛ bɛn n'a ye o ye jumɛn ye an ta ye tiɲɛlikɛlaw an ka kan ninnu na tiɲɛlikɛlaw de don tiɲɛlikɛbaga ninnu o tiɲɛlikɛbaga ninnu u y'a embargo kɛ an ka dugu la kalo 6 ani tile dama dama o kalo 6 ni tile dama dama u y'o de kɛ aw fɛ yen u y'o de kɛ embargo in na a kun ye jumɛn ye sɔrɔdasiw minnu bɛ Jɔnyɔri ani alimami ni dugutigi i y'a faamu opération fo que u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka denmisɛnninw bila ka sɔrɔdasiw ka ɲini sɔrɔdasiw ka bɔ Jɔnyɔri ayiwa Jɔnyɔrikaw yɛrɛ y'a jira u la ni tɛ fanga ko ye dɛ ni an tɛ se k'o kɛ dɛ aw bɛna Jɔnyɔri an ma se k'aw bali an bɛ se ka sɔrɔdasiw bali o tɛ an ka baara yɛrɛ alo ɲɔ ɲini aw de dugu kɔnɔ mɔgɔw fɛ sa u y'a essayer ka opération de da dugudenw kan dugudenw de ka fɛɛrɛ kɛ yɔrɔ i b'a dɔn olu fana kana u ye ten nɔ dɛ ils sont forts en tout bara ils sont forts à tout sauf que bien u tɛ se ko kelen min na o ye ɲumanya ye n'o tɛ kojugu kɔni u bɛ se kojugu bɛɛ kɛli la a sugu bɛɛ et puis que ala y'a hakili teliya fana d'u ma u tun bɛ fɛ o de ka kɛ nka yɛrɛlu la aw sera ka na Jɔnyɔri dɔgɔdugu de dɔgɔdugu e bɛ maa ɲininka et puis que Jɔnyɔri ye Mali de Mali fanga a ka d'a ye yɔrɔ min na a bɛ taa ye o sera u ka fɛn fɔ an ye yan an bɛ se ka fɔ u ka taa wa a tɛ se o ye an ka baara ye yan an kɔni an b'a yɛrɛ de ɲini aw yɛrɛ sera ka embargo bila an na aw ko maa si kana bɔ maa si ma sɛnɛ ma kɛ fɛn o fɛn n'a bɔra a fagara aw y'a tigi faga an ma se k'o bali o kɛra minɛ u labanna k'a faamu tiɲɛ na an da dɔ yɔrɔ kɔni tɛ min ye an kɔni an bɛ d'ailleurs ni u bɛ y'a sɔrɔ an b'an da dɔ la yɔrɔ min na u bɛ min na u ka miiri a kasara la mais bi aw yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ belebele ye jumɛn c'est vrai que sɔrɔdasiw bɛ yen lakanabagaw bɛ to ka taa u bɛ baara kɛ dugudenw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ dugudenw Mali kun fo a kun maa o maa bɛɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ o ye jumɛn ye maa min aw ka dugu ye dugu belebeleba in de ou bien dugu fitinin de don nka maa kelen dɔrɔn de b'a la min donna ko mɔgɔ ninnu na o tigi fa b'a la ba b'a bolo kabila b'a bolo badenw b'a bolo u ka fɛɛrɛ kɛ k'a tigi sensibiliser a ka bɔ a la kɛlɛ fɔlɔ o de y'o ye o ka jugu ni marifa kɛlɛ aw ka duguden min donna la ou bien aw ka duden min donna i bɛ min dɔn n'o b'a e yɛrɛ b'a dɔn min b'a la a balimaw a sinjiw a jɛɲɔgɔnw ani minnu y'a denmisɛnninya kɛ u bɛɛ man kan ka dɛsɛ a la nka i b'a la ayiwa ni i b'a la an kɔni y'i ye k'i to yen o t'a solution ye faut que an k'o bɔ an kun na ni i b'a la dɔrɔn an kɔni y'i ye k'i to yen o t'a solution ye mais est ce que o de tɛ ka ko gɛlɛya bi kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman ka mɔgɔ b'a la yɔrɔ caman na
hali ni y'a ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ dɔw bɛ gɛlɛya a bɛ k'o na sira dɔw fana fɛ kuma dɔw la dugu caman bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ fana olu fana kɛlen don ka bɛnkan fana ta k'a fɔ ko olu ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dugu tɔ minnu t'o kɔnɔna na n'olu tɛ ɲɔgɔn faamu est ce que nin bɛɛ tɛ degun ye bi. o yɛrɛ ye degun belebeleba de ka sɔrɔ a solution ye min ye n bɔra ka min fɔ i ye Kasum Jabalka den min b'a la Jabalkaw b'a dɔn et puis a faso olu b'a dɔn ale de b'a la nka o kɔrɔ tɛ Jabal bɛɛ de b'a la ale kelen min b'a la faut que Jabalkaw bɛɛ k'a faamu a kelen ka nin ko in a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ma Jabal kɔnɔ parce que ale ɲinitɔ sɔrɔdasiw fɛ ale ɲinitɔ sɔrɔdasiw fɛ a bɛ se ka dankari maa 10 ka fagali minnu sen t'a la maintenant depuis que a ko ma kɛ aw ani minnu y'a denmisɛnninya kɛ ani minnu ye sinjiw ye ani minnu ye kabila kelen ye o le kɛ aw k'a fɔ komi a dɔnna nin na an kɔni an jɛnna karisa kɔ u k'o de bɔ a la u k'a tugu a tigi kɔ a ka se ka bɔ a la cogoya min na parce que n'a tɔɔrɔ a la u sigilen olu ka hakilila la an kɔni ni i bɛ nin na an kɔni an ni e ti jɛ foyi la a ka kasara bɛ se ka s'u ma o tuma ni u dɛsɛra a la fewu u ka kun k'a ko fɔ k'a fɔ ko a b'a la a filɛ nin a sɔrɔ yɔrɔ ye min ye u b'a dɔn a sɔrɔ yɔrɔ ye yan de a ye t'a nɔfɛ a filɛ nin a b'a la mɛ jɔnjɔri bɔli embargo la ni sisan cɛ aw sera ka mun kɛ ani dugu lakana ko sɛbɛrɛma dɔ sɔrɔdasiw bɛ yen aw ye mun sigi sen kan ka se ka baara jumɛnw kɛ pour que mɔgɔ ninnu kana na don tuguni ayiwa Kasum e ko yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔ la an Juniorikaw ta kɛra o de an kɔni an ka embargo wulilen an da min ye sɛnɛkɛ la o y'a ɲɛsin a ka sɛnɛ ma min ye mɔnikɛ la o y'a ɲɛsin a ka mɔni ma surtout ɲinɛ alhamdulilayi samiɲɔ bɛɛ b'a kalama samiɲɔ a kɛra cogoya min na ji nana ayiwa ni ji nana jɛgɛ bɛ ɲɛ ayiwa jɛgɛ bɛ an fɛ ɲinɛ ayiwa mɔgɔw kɔni bɛ ka taa dɔgɔjɔ la parce que an Juniorikaw o tɛ ka bali kɔni ayi u tɛ k'o bali misiw don u bɛɛ alhamdulilayi misiw sera ka bɔ misiw seginna an ma parce que u tun y'a hali décider k'a fɔ u bɛna Juniorikaw ka misiw bɛɛ minɛ u bɛɛ seginna an ma misi tun bɛ min bolo bi e ka misi bi i ka sago la nka an bi ne tɛ se ka wuli yan ka sɔrɔ Mali sɔrɔdasiw minnu bɛ Juniori ani Tenengu a n'a dafɛduguw la n b'u fɔ n b'u bɛɛ fɔ parce que an ka embargo in wulili tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u y'u se bɛɛ k'a la pour que fɛn o fɛn min b'a to embargo in ka wuli u se bɛɛ kɛ ayiwa o se in kɔnɔna na hali sisan an b'o damu de kɔnɔ an b'o basigi de kɔnɔ o tuma na an b'u fɔ u ka faamuyali ko ɲuman na an b'u fɔ u ka wuli ka jɔ la an bɛ dugawu k'u ye fana. ayiwa yanni an ka baabu kun cɛ sankura ŋaniyaw ni laɲiniw b'i fɛ a la wa ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. a bɛ n bolo jamana ɲɛma an b'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen jamana in ye bɛɛ jɛ ye jamana in fana tɛ jamana kura ye komi ale yɛrɛ y'o fɔ cogoya min na bi jamana tɛ jamana kura tɛ ko caman kɛra a kɔnɔ ayiwa an sigilen bɛ n'a ye fana ko caman bɛ ɲɛfɛ o ko caman min bɛ ɲɛfɛ a hɛrɛ o ka caya n'a tɔɔrɔ ye nka a ka daminɛ ni an yɛrɛ ka génération ye komi ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ a ka discours dɔ la a ko ni ale y'a essai kɛ c'est la jeunesse qui est ayiwa moi aussi ne yɛrɛ ne b'o tableau kɔnɔ moi aussi je me trouve dans ces tableaux de jeunesse n bɛ kuma ni a ye ka a hakili sama ka janto jeunes na jamana in problème fanba o ye jeunesse yɛrɛ de baarakɛbaliya ye baarakɛbaliya in a dɔ ye fanga ye a dɔ fana tɛ fanga ye nka don tɛmɛna baara tɛ n bolo o tun ye maloya ko ye nka bi jateminɛ y'a jira maa min tɛ baara la o de bɛ kɛ sɔrɔtigi ye ka tɛmɛ baarakɛla kan o fana u k'o jateminɛ o fana ye tiɲɛ minɛ a tigi tɛ baara la ale bɛ min sɔrɔ maa minnu bɛ baara la olu t'o sɔrɔ ayiwa maintenant fɛn min nana n'o ye o ye jumɛn mun de nana n'o ye e tɛ baara la i ka sɔrɔ bonyana ni baarakɛla ye i ka kɛwale bonyana ni baarakɛla ye e dun tɛ baara la
e be damu ka ka tɛmɛ baarakɛla kan baarakɛlaw de bɛ lagosi fana Mali la baara dama dama bɛ ni i ko e y'o kɛbaga ye dɔrɔn mɔgɔw b'u ɲɛ cɛ ka bɔ i la ka sɔrɔ olu yɛrɛ dun o de ye baara yɛrɛ fondation ye o ye jumɛn ni jumɛn ye ni i ko e ye sɛnɛkɛla ye ka sɔrɔ jamana tɛ se ka yiriwa sɛnɛ kɔ nka ni a fɔra i ma jama cɛ la n'i ye sɛnɛkɛla i b'a ye bɛɛ b'u ɲɛ cɛ ka bɔ i la n'a a fɔra i ma e ye bagan marala ye mɔgɔw yɛrɛ b'a jateminɛ c'est comme ayi hali baarakɛla yɛrɛ ayi nka ka sɔrɔ jamana in ni an bɛ taa a sɛbɛ sira ma a n'a yiriwa sira ma sɛnɛ ni bagan mara ni mɔni olu de bɛ don ba la parce que o de ye an ka halala ye an ka fɔlɔ ka bala an ka halala la fɔlɔ surtout olu bɛ ka hakilina min ɲɛsin jamana ma hakilina min ta ka sinsin ni min ye o de ka kan ka renforcer ka mɔgɔw su ka bila o la dugukolo a feerebaa ye jɔn ye bolokolo parce que u wulila k'a sɔrɔ depuis u lawale la ni dugukolo in b'u bolo gɛlɛya b'u ka bi sɛnɛ lagosilen don u y'u ka dugukolo feere nafolotigiw ma nafolotigiw minnu tɛ sɛnɛ k'a la nafolotigiw minnu fana t'a di sɛnɛkɛla ma denmisɛnninw bɛ wulila ka na faabaw kɔnɔ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ yan min na an bɛɛ ɲɛ b'o la an bɛɛ ɲɛ b'o la ayiwa normalement an k'a lajɛ ka ba don n b'a ɲini a fɛ a kana jɔ a la dɛ a kana jɔ a la u ka fɛɛrɛ dɔ kɛ ka waati bɛɛ ka mɔgɔw dɔw recenser sɛnɛ ka di minnu ye u k'u dɛmɛ sɛnɛ na bagan mara ka di minnu ye u k'u dɛmɛ a la nka a k'a kɛ a ka di minnu ye ne u b'a dɔn ni u b'a ɲɛ a kana kɛ parce que ni fanga ko a bɛ ni porte o porte n'a nana jamana in kɔnɔ fana jateminɛ y'o jira n'a ɲɛsinna fantanw ma o faama kelen ninnu de b'a ta ka di u yɛrɛ ma ka kɛ u yɛrɛ ta ye a warima yɔrɔ an y'o ye a bɛ kɛ fantanw tɔgɔ de la nka a sɔrɔ taaba o ye olu ye o fana o nana ka kɛ degun dɔ de nka u ka jateminɛ yɛrɛ de kɛ a ka di n ye u k'o kɛ u k'a lajɛ san 6 san 7 ni baloko nɔgɔyara baara bɛ nɔgɔya président ma ni balo yɛrɛ bɛ dun ni fɛn min ye balo bɛ dun ni fɛn min ye sogo ou bien jɛgɛ n'o nɔgɔyara ne ka hakilila la a bɛ to ni a ka fanga ye fo ka taa fɔ min kɛra mɔgɔ yɛrɛ hakili bɛɛ kɔni hakili tɛ jigin a la fo n'i y'a sɔrɔ a tɔɲɔgɔnw minnu tɛ baara la ayi a n'a a tɔɲɔgɔnw dɛ n'o tɛ an ta kɔni ni y'a ye an y'a fanga tɔgɔ fɔ kɔngɔ de b'an na dɛ n'o tɛ an yɛrɛ b'a dɔn hali ni fanga bununa an t'a tɔmɔ hali n'a dira an ma an tɛgɛ tɛ se a kɔrɔ o tuma u k'a faamu kuma caman bi fɔ fanga ma u ka kuma in fɔ kun faamu a bɛɛ tɛ juguya ye dɛ degun min bɛ a tigi la o de don ayiwa degun baatɔ fana a kɛ man di ka maa kanu fo n'i y'a sɔrɔ a dɛmɛ baatɔ maa min b'a dɛmɛ kɔngɔ ka bɔ a la ale a bɛ se ka maa min kanu o de y'o ye n'o tɛ Asimu u nalen fanga na mɔgɔ m'a deli ka kanu min ye Mali la Ala ye o kanu kɔni d'u ma nka n b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kanu in kana bɔ u ni jamanadenw cɛ fɛn min b'o kɛ o ye baara ye de nka u kana jɔ a la mɔgɔw dɔ bɛ bi Bamakɔ yan ni i y'a 17 d'u ma san 2 u bɛ kɛ millionnaires ye walahi nka a kana kɛ projet ye nka bɛ dɛ 12 u bɛ bɔ su u bɛ bɔ tile olu yɛrɛ tɛ se k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye parce que dépense mun b'u kɔ u tɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka fara kan tuguni an tɛmɛna samiɲɔ min na ne ɲɛ bɛ min na u kana kɛ wariko ye fɔlɔ ka samiɲɔ kunbɛn kasara kana kɛ Bamakɔ yan u kana kɛ wariko ye fɔlɔ u k'a kɛ mun de y'a se an ma duw dɔw jɔlen don yɔrɔw dɔw la du a man kan ka kɛ du ye du jɔra yɔrɔw dɔw la tant que ni u ma fɔlɔ bi Ala y'a se di maa kelen min ma bi ka o degun bɔ o ye ale olu de parce que militaires de don transition mɔgɔw de don élection m'u sigi dɛ Musa Tarawele fɛn tiɲɛ ka filimu a bɛ min fɔ an ka marifa de y'an sigi marifatigiw de don olu dɔrɔn de bɛ se ka nin degun in bɔ mɔgɔw kan mɔgɔ minnu y'a degun fana se an ma kun t'a la an ka kuma an k'u tɔgɔ fɔ nka an bɛ hakili la di dugukolo feere ko min dugukolo kɛra jagokun kɛ ko ye a kasara o de nana yanni se a ma il faut que u ka janto o yɔrɔ la ka sɔn ayiwa Bara
an bɛ kumakuncɛ kuma d'i ma waati ale sera. Kasum n b'i fo ka segin a kan k'i fo k'i ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. Aw ka baara in journalisme ya min filɛ nin fɛn fitinin tɛ nka bɛɛ man kan ka kuma jama tɔgɔ la parce que o fana an y'o ye kɔ sanfɛ dɔ bɛ taa kuma a welela jama de tɔgɔ la nka a bɛ taa yɛrɛ bakun de fɔ o bɛ na ni kasara ye a bɛ kɛ sabu ye a bɛ kuma minnu tɔgɔ la a bɛ lagosi s'u ma aw ko o kɔlɔsili aw b'a la kosɛbɛ an bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu fana ɲini aw fɛ ka dugawu kɛ an lamɛnbagaw ye ka dugawu ɲini u fɛ san a hɛrɛ ala k'a di an maliyɛn den bɛɛ kelen kelen ma an ka jamana in an bɛɛ lajɛlen jɛ ye min ye yarabi nin ɲinɛ san a ka kɛ an ka jamana lafiya san yɛrɛ ye a ka kɛ jamana in kun kɔrɔta ye jamana tɔw cɛ la sɔrɔ a bɛ bɔ ala de fɛ ala ka sɔrɔ caman di jamanaden bɛɛ kelen kelen ma bɛɛ ka se a yɛrɛ kɔrɔ bɛɛ ka degun min b'a kan o kama. Ayiwa an b'i fo ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ n b'a dɔn sa i ka baara ka ca nka an na jateminɛ kɛ waati ni waatiw la ka to ka na pour que ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka bilasirali kɛ kuma tɛ bi na i da sera fɛnba saba ma fɛnba saba in o ye sɛnɛ jɛgɛmɔ ani bagan mara an halala ye o ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ ka kuntilenna ye min ye an ka k'an yɛrɛ ye an tɛ se ka k'an yɛrɛ ye